Ni tun bɛ ma sɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 ye kitakaw fɛ yen an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen ka bɛn ni juillet kalo tile 30 ye ANP n'o ye yɔrɔ ye mun ɲɛsinnen don baarako kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ olu ye u ka conseil d'administration ta k'u 52nan kɛnɛ sigi sen kan maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakuraya ka ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na ka bɛn ni alamisa don juillet kalo tile 30 ANP n'o ye yɔrɔ ye mun ɲɛsinnen don baarako kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ u y'u ka conseil d'administration ta ko 52nan kɛnɛ sigi u dagayɔrɔ la an bɔladɔnya k'a fɔ administrateur caman tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara Kurutum Jabate ani Abdoulaye Sogodo kan Sirikula Jabaramuso tɔgɔ. Ni sigi bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Agence nationale pour l'emploi bakuruba kelen ANP olu ka baara bolodalen kan n'an ko o ma conseil d'administration ni lajɛrɛba in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o tako 52nan ma min hokumu kɔnɔna na hakili falen mina kɛ gafe caman kan ka ɲɛsin san tɛmɛnen baara minnu bolodala u bolo nafa minnu sɔrɔl'o la ani u ye gɛlɛya minnu ye a ka ja ANP baara yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogoya min na. Jaabi ɲumanw sɔrɔla an bɛ se ka fɔ kunnawolo yɛrɛ sɔrɔla la voilà parce que directeur k'a fɔ o la kosɛbɛ parce que ni activité taara fɔ 77 ni 7 comme on appelle pourcentage la 100% na yɔrɔ bɛrɛ kɔni tɛ yen tuguni ça veut dire que halisa ni cɛsiri kɛ yanni san ka bila an bɛ se ka 100% sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ halisa Ala k'u dɛmɛ o ɲɛtaga in na quoi parce que baarabolo minnu fɔra orientation minnu dir'u ma u y'a kɛ fo ka se a kɛcogo la cakɛda mɔgɔw an bɛ se ka daminɛ olu la o don dɔrɔn an ka ministre y'a yira n na k'a fɔ kalo kelen kɔnɔna la an ye bɔko 3 de kɛ a bɔko 3 bɛɛ la an ye fɛn di mɔgɔw ma minnu bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ ye n'i y'o musaka jate minɛ c'est que o tɛ fitinin an bɛ don min na ko bi gɛlɛya min bɛ yen donc denbaya minnu bɛ na bɔ o sigi la ka kɛ baarakɛlaw ye o de ka di anw ye o de ye ANP ka baara sira ye donc ni ministre y'an foni o ye anw fana bɛ directeur foni o baara ye pour que ka directeur fo c'est parce que an fana ye min fɔ a ye a ka min kɛ a y'o de kɛwale kɛ donc foli bɛ ale n'a ka baaradenw bɛɛ lajɛlen halisa Ala k'u dɛmɛ o ka baara la. A kɛlen ka kɔrɔfɔta Agence nationale pour l'emploi ANP o maa ɲɛmaaba a kɛlen ko k'a ka nimisi wasa yira a ye ɲɛfɔli kɛ u sera ka baara minnu kɛ san tɛmɛnen hukumu kɔnɔna na. Maɲama lajɛ 52 an bɛ o de la bi n'i y'a ye a bɛ orienté 125 ka rapport d'activité kan o rapport d'activité n'i y'a ta kɛmɛ an ye 77 de exécuté domaine bɛɛ a bɛ kɛ emploi salarié auto-employé perfectionnement reconversion n'i y'a ta domaine an ye emploi salarié ta sisan an ye demande d'emploi ba 4 de enregistré o ba 4 emploi salarié la o mun placé la o ye 1000 ani 600 o de kɛra emploi salarié la auto-emploi la an ye PME ninnu c'est-à-dire entreprise mun bɛ auto-emploi créé activité génératrice de revenu o taara fo 390 la u ka emploi mun créera o domaine la a taara o la o fana bɛ se ka jate 1000 ani 800 o de kɛra donc n bɛ fɛ k'a fɔ ka ANP agent bɛ fo u ka courage la k'an ka ministère fana fo k'an ka ɲɛmaabo fo donc k'a fɔ ye ko u ka jija halisa an ka continuer pour être proche des groupes cibles. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Agence nationale pour l'emploi ANP u ka nin conseil d'administration n'a b'a ta ko 52nan na o baaraw daminɛna ni sanga kelen tasi bila ye ka ɲɛsin u ka cakɛyɔrɔ in maa 4 ma minnu tanyana nin kalo laban in na. Farafina muso tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛ ni a fɔ a ma journée panafricaine n'a bɛ ɲɛnamaya ka bɛn ni juillet san o san juillet kalo tile 31
o hukumu kɔnɔna la atelier Firdausu ɲɛmaw ma to kɔ u ye a ɲɛnamayali kɛnɛ sigi sen kan a sen fɛ u ye attestation di kɛ u ka kalandenw ma minnu tilala u ka kalanw na o baaraw kɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 29 ye maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. kɛrɛnkɛrɛnnen mun dabɔra farafina musow tɔgɔ la n'u ko a ma journée panafricaine o hukumu kɔnɔna la atelier Firdausu ɲɛmaw ma to kɔ u ye don ɲɛnamayali kɛnɛ sigi sen kan a sen fɛ u ye attestation di kɛ k'a ɲɛsin u ka kalandenw ma minnu tilala u ka formation na k'a yira k'a fɔ nin don in tɛ kɛ nisɔndiya don dɔrɔn ye a kan ka kɛ ni musow ka cɛsiri de. Alhamdulilayi rabi alamina an bɛ Ala fo Ala min ye bi don barikama yira la mun ye 31 juillet mun ye musow ka donba ye an ka Afrique kɔnɔna la fɔ ma ko journée panafricaine de la femme. Donc laɲini y'a to an ye attestation di bi ka kɛ bibi dɔw ye k'a yira an balakaw la 31 juillet dɔrɔn kana na kɛ fini don ni dɔɔni tulonkɛw ye an ka essayer ka activité dɔw don ba la ka fɛn dɔw kɛ mun bɛ se ka to an ka jamana an ka Maliba a bɛ se ka k'an yɛrɛ sago ye an ka se ka fɛn wɛrɛw don ba la mun bɛ se ka to an bɛ se an ka hɛrɛma hɔrɔnya ta. Donc raison pour laquelle n'a essayé ka ni hakilinaw don an balakaw kunna walasa a dɔw mana se kuma o kuma o ka dɔn vraiment a kana kɛ fini don ni tulonkɛ dɔrɔn ye an ka essayer ka formation dɔw kɛ ka métier kalan fɛn bɛ se ka to an ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la an ka jamana bɛ se ka k'an sago ye parce que mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ n ye muso kelen kalan c'est comme si jamana bɛɛ lajɛlen de kalan wa gouvernement tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen ta baara la. atelier Firdausu tigi kelen ka kuma ta a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin den sugu a kan ka yira farafina musow la k'u kan ka wuli k'u cɛsiri ka baara kɛ ka se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'a da kan k'a fɔ muso dɔ kɛla o b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin ɔkɔlidenw ma minnu ka attestation filɛ ka d'u ma a y'a yir'u la k'a fɔ ko nin attestation in dilen kɔfɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan walasa u ka don o don baarakɛtaw bɛ se ka ɲɛ u bolo. dɔw bɛ yen nɔ u tilala kalan na u bɛ so u ma baara sɔrɔ mais ni activité minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ a ka ca Ala fɛ an mago bɛ mun na jamana ko la faso ko la baarako hukumu na wa chômage yɛrɛ fɛnɛ ni bɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛ sabati o bɛ sɔrɔ kosɛbɛ exemple pour laquelle n y'a ɲini nin don in na ka ni activité yira jɛmaw la u ka se k'a ye walasa an mago bɛ mun na jamana ko la faso ko la a ka se ka sabati. Bon n bɛ mun fɔ musow ye mun bɛ sokɔnɔna sigi la o ka ni ta ba la o ka ni kɛ misaliya ye walasa u mago bɛ mun na walasa olu yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na parce que don o don ni diya a tɛ laban donc olu mun sigilen de don so u ka essayer ka activités ta mun bɛ se ka to u b'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ walasa hali foyer kɔnɔna la u ni cɛ yɛrɛ bɛ bɛn hali foyer kɔnɔna la o don bɛ se ka nin kɛ misaliya u ma tagalen ɲɛfɛ u ka se k'u baw fana ladege donc n bɛ mun fɔ an balakaw ye minnu bɛ so u ka essayer ani minnu fana n'u ka diplôme sɔrɔ k'u bɛ so ko fo bureau kɔnɔna baara Ala ma bɛn na bureau kɔnɔna baara kama donc u ka lajɛ vraiment ka ni activité min ta ba la walasa an bɛɛ mago bɛ mun na jamana ko la faso ko la a ka se ka sabati. an b'a ladɔnniya k'a fɔ atelier Firdausu ye kalanyɔrɔ ye mun bɛ mɔgɔw kalan finikala cogo ɲuman na maquillage fo ka taa bila jabidaw o n'a ɲɔgɔnna caman. an b'an kun da Côte d'Ivoire jamana kan Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique Maɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma hali silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara bɛ Côte d'Ivoire a bɛ wagati damadama bɔ walasa hali silamɛya diinɛ bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na o hukumu kɔnɔna la a ye kalanso dɔ kurumu kari ACE kaw fɛ yen nɔ Amadu Jalo ani Buya Kulibali ka sɔrɔlen don karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ kumakan na se. San fila ni kɔ kɛlen kɔ baarabaw la cɛsiri kɔnɔ baara dangɛnɛmabaw fɛ n'o ye Côte d'Ivoire silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye a Buaso mara la ka taa Gana yanfan fɛ ni u ko a ma ko Sud Komoe région Collège Sherif la dayɛlɛla ACE kaw fɛ yen min jɔlen musaka bi t'i jɔ silamɛya miliyɔn 100 ni kɔ la kalanso kura min jɔra a sɛbɛkɔrɔ fɛrɛ mɛn mago bi jɔ fɛn o fɛn na ka kalan nɔgɔya denmisɛnw bolo ka baara nɔgɔya kalanfaw bolo o bɛɛ lajɛlen bɛ Collège Sherifula in na ACE kaw fɛ yen. K'an karamɔgɔ waliɲuman dɔn tumana min na a ye laseli kɛ
ka diinɛ nafa fɔ ka adamadenya nafa fɔ kalandenw fana farala ɲɔgɔn kan ka kalankɛyɔrɔw kɛ ka dɔ fara lɔnni yiriwali kan donc an b'an karamɔgɔ fo o la k'an karamɔgɔ denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a ya délégation fo kuma ka gɛlɛn an ma sabu karamɔgɔ yɛrɛ ye mɔgɔ minnu kalan ka tila k'o fara denbaya kan ka tila fɛn fɛn ka d'o ye n'u bɛ wasa sɔrɔ a la a bɛ se ka mɔgɔ ci ka taa o mission kɛ karamɔgɔ yɛrɛ b'a farikolo doni ka na o kɛnɛw kan gɛlɛyaw kɔnɔ vraiment karamɔgɔ dan t'i la Ansar ko k'i fo k'i barikada k'i waliɲuman dɔn su ni tile an bɛ dugawu k'i ye ala ka si d'i ma ala ka kɛnɛya d'i ma ala ka lafiya d'i ma i ka hɛrɛ ɲini dunuya ye ala ka hɛrɛ k'i n'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye. Nin kalanso min jɔra kilasi 4 bɛ a kɔnɔ biro administratifu n'o ye directeur ka yɔrɔ ye a n'a baarakɛɲɔgɔn kɛnɛyaso gafe marayɔrɔ bibliothèque ani ɲɛgɛn dan 5 ye musomaninw da ye 5 ye cɛmaninw da ye ni ka kura kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen labɔ ka jiso fɛnɛ jɔ a kɔnɔ n'o ye ji sanuma min da ye nin na kɛ sababu ye ka diinɛ kalan nɔgɔya asekaw fɛ yen asena mara a buwaso mara la Gana yan fan fɛ. An bɛ karamɔgɔ fo ka muso fo parce que ne ye mɔgɔba ye ni musoba tigi kɔ i ka mɔgɔba tɛ taa ɲɛfɛ an bɛ karamɔgɔ musoba 4 an b'o fɔ kɛnɛ kan yan n'o ye Tandi Jara ye an b'a fo ka Tandi Fatumata Tarawele k'o fo Tandi Alima Kulibali k'a fo Tandi Alima Dagamasa n'o yɛrɛ tɔgɔma ye an b'o fo ko ni cɛlenw bɛɛ an tɛ fɛ ka kuma janya ma na ni kado fitinin ka di karamɔgɔ ma a da musow ma an na ni bonya fitinin ka di karamɔgɔ ma a b'a da musow ma parce que kuma dɔ la ni karamɔgɔ kɔmɔgɔ bonya ka da ye ka tɛmɛ ala yɛrɛ kan donc o ti fɛn caman ye o ye Côte d'Ivoire fani de ye ni an ko ma ko bloki donc an bɛ fɛ k'o di karamɔgɔ musow ma o mɔgɔ 4 bɛɛ kelen kelen ko don ka tɔgɔ hakili jigin a bɔ so musow la k'an t'o sara sɔrɔ ko ni cɛ ko ni baraji salamu alaikum. Dakuru ɲɛ kelen ka fara Cheikh Dramé min ye Sud Congo COSIM président ye ka a fɔ ko ase a cɛmɔgɔbaw a musow a denw an sawal min kɛra Cheikh Ba Sherif Madan Aidara ka na se an fɛ yan ase o k'an kunna wolo an b'a fɔ an b'a waleɲuman lɔn an b'a ɲini ala fɛ a nana hɛrɛ sɔrɔ yan a bɛna dugawu kɛ ala ye dugawu minɛ ka hɛrɛ fara hɛrɛ kan ka jamana basigi ka bɛn don an ka West Afrique jamana ninnu bɛɛ kɔnɔna ka silamɛya kɔrɔta ko a danse a ka bonya min kɛ an na vraiment ala dɔrɔn lo bɛ se k'a sara o bonya na assalamu alaikum wa rahmatullahi. An bɛ fɛ ka Cheikhula Ayima Cheikh Ousmane Jakite a farisogo ma se ka se yan mais a dusukun bɛ na ye yan an natɔla an k'an sara la ko ala ka hɛrɛ belebele dɔ kɛ Sud Congo ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye ale yɛrɛ ka lonanba ye ko a ka kalanso belebele lɔ an ka région na à travers Ansar Dine Côte d'Ivoire ko a bɛ nana ka na o dayɛrɛ k'a di jamanadenw ma denmisɛnw bɛ se ka kalan k'a kɔnɔ cogo min na Ansar Dine ɲɛmɔgɔw sera a ma ka na bonya di a ma ngo ni ala sɔnna an don mina na Cheikhu ko an ye gidi fo kunu tun ka gɛrɛ ni bi ye Côte d'Ivoire ni Mali cɛ jamana fila ni ye balimaw ni mais gidi k'a yira ko ale ye silamɛw ɲɛmɔgɔ le ale tɛ Mali dɔrɔn silamɛw ɲɛmɔgɔ a ye jamana région bɛɛ silamɛw ɲɛmɔgɔ le mɔgɔ mun t'a kalama anw ni gidi bɛ tɔn dɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko Fédération Paix Universelle. C'est un des meilleurs ambassadeurs de paix du monde. Ne tɛ réseaux sociaux mɔgɔ ye o kosɔn mɔgɔ mun bɛ n y'a kan ka caya man ca. Côte d'Ivoire sɔrɔdasi dɔw mɛnɛna 49 soldats
Mali faamaw bolo an ka fédération kan wuri dugu tila ma an donna guide kan il était à minuit 45 ani dena ne tun bɛ ɲɔgɔn bolo a ko an ma ko a ye taga ni ala sɔnna a ko n'a tagala a tɛ mɛn an bɛna kuma jamana faamaw fɛ n ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele a kɛra komi an bɛ bi lon de la ten chrétiens b'a la silamɛw b'a la k'a yira Côte d'Ivoire ni Mali tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo si la. Je dis c'est un véritable ambassadeur de paix. A don Seku wulila fɔ ne yɛrɛ ka fila hinɛ donna la dugutila ma a ka serifila caméraman dɔ wele a bɛ sɔrɔ jama cɛma yan a ko tu peux faire une déclaration n'a tagala a tɛ mɛn 49 soldats b'aw sɔrɔ Abidjan. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Ousmane Madani Haidara kɛlen ka kuma ta ACKw dafalen AC dugu ma ɲɛmaw kalandenw ni kalandenzombaw a ye foli belebele ɲɛsin kalanso jɔbaw ma n'o ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye bani sɔrɔla ka jira k'a fɔ kala yiriwa jɔsen dɔ don jango silamɛya kala fɛrɛ do min bɛ se k'i banamini ani silamɛya faamuya cogo jugu cɛ min ɲɔ ɲɛ bɛ diɲɛ ɲɛfɛ bi ni ka an ka silamɛya kɛ maafa diinɛ ye nin kalanso in ka baara dɔ bɛna bɛn o kunbɛli de mɔ ka sabu kɛ kalanso kala min na ka a kɔnɔ o ye silamɛya faamu cogo ye min minɛna fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadu Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye la n'a mɔden a Seyada Sherif Ousmane Madani Haidara bɛ k'o carin bi bani sɔrɔla ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin kalandenw ni kalanfaw mɔ ni ka dugawu kɛ bɛn ni basigi o bɛ se sinsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ cogo min ani Côte d'Ivoire ni Mali jamana fɛnɛ cɛ. An bɛ to Kromo Karli kɛnɛ kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ACKw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara a nisɔndiyalen a ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn ala min sɔnna k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan yan nin sanga in na hɛrɛ kɔnɔ an bɛ o ala fo o kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin ani dugawu ɲini ani sɔli kɛ an ka kiraba kan n'o ye Seyidu Rusulu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛ sɔli a so dingɛ sanimanw kan a n'a ka sahaba ɲumanw n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin jamakulu in ma fɛn o fɛn bɔra sigiyɔrɔ la ka na jamiya dɛmɛ u ka nin baara in na an ka foli bɛ a bɛɛ ye an b'an ka foli ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a fɔ u bɛ baara min na ala k'an n'u dɛmɛ k'an ka foli ɲɛsin an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma Sheikh Al-Aima a n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ diinɛ kɔnɔ an ka foli b'u bɛɛ ye khasatan an karamɔgɔ a n'an balimakɛ min ye a ye représenter nin kɛnɛ in kan u sara bɛ ala bolo tiɲɛ don silamɛya sans frontière don silamɛya ye kelen de ye mais hakika la silamɛ bɛɛ tɛ se kuma na silamɛ bɛɛ tɛ se ka kuma fɔ fana an karamɔgɔ an bɛ min fɔ a ye dɔrɔn ko a sara bɛ ala bolo a ka wula in na kuma tɛ a ka kunun baara caman don min kɛra ala ɲɛna a ye min kɛ jamaniya ye a yɛrɛ sigiyɔrɔ la ye a sara bɛ ala de bolo u y'a ɲɛfɔ an ye an b'a caman kalama mais a kɛra ala min kama o de b'a sara mais ni ala y'an dɛmɛ ni ala ye cɛ min dɛmɛ diinɛ kɔnɔ ka hasidiya bɔ i la i ye diɲɛ sɔrɔ i ye lahara sɔrɔ wa ala y'a bɛɛ d'i ma anw minnu ko an bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ ala jigi ye anw de ye kunfinw kan comme n b'a fɔ a ye cogo min na
العلماء أمنا والله على خلقه وهم بهم زعيم دون بودي على كأم دي confiance يكونفيون كا والله هردو على بدون بودي ينعاي مفوي سجى إسلامية مانشا سرا على ينكلي alors n'a yon soro kene doka bi jamiyat ansar de l'islamia uye kalan yoro dojo ka nyine an fe an na faruka o kalan yoro dele lila an bi o kalan yoro dele lila ya wula dena an ga mogo ba caman ye an kunbɛ ya yoro jamanatigiw ka taa se an ga journal ɲɛmɔgɔw ma an yɛrɛ taara so de kɔnɔ fɔlɔ avant que an ka se kɛnɛ kan yan u y'an bisimila ye an karamɔgɔ tilala ka na an tɔw wasa kɛnɛ kan yan tuguni ka na fara garibuw kan nin baara in na ni kɔrɔ bɛ nin na o kɔrɔ ye kalanyɔrɔ in dayɛlɛli a diyara ala ye parce que mɔgɔba n'i y'a yɛrɛ dɔgɔya yɔrɔ o yɔrɔ ala ka dugawu jaabi dɔ bɛ yen o kɔrɔ ye ni min ma kɔrɔtɔ an karamɔgɔ bɛna dugawu min kɛ insha Allah n'a kɛra a k'a ka hamiw don ala ye mais a k'a jaabi di a yɛrɛ ma yan ayi ni dusukun ka ɲi dɔrɔn ala bi sɔn bilahi ne b'o fɔ a ye don o don wurudi tɛ o haliwa tɛ o mɔgɔ sokɔnɔna tɛ yen wa yiriw tɛ yen wa kɔlɔsi banna alors mais dɔ bɛ so kɔnɔ kalo joli mun dilala foyi dɔ tɛmɛ dɔ b'i tɛgɛ minɛ ka dugawu k'i a banna ko in ye ŋaniya de ye n'ale ɲɛna dɔrɔn i bɛ ala kɛrɛfɛ an karamɔgɔ bɛ tila ka dugawu kɛ insha Allah o la an nisɔndiyalen an bɛ yan ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo ani karamɔgɔ Musa Fanba bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Burkina Faso ma ɲɛmaw ye hakilina min da ka ɲɛsin diinɛ a labaara cogo ma Burkina jamana kɔnɔ a bilama kɔrɔ don bɛ ni sariya se dɔw ye se kɛra ni minnu ye Burkina jamana wasabulon la minisiriso fɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ marayɔrɔkow ni Burkina ka denw ka taa ni ka segin kow ma sariya sen kura kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ jakoya diinɛ baarabaw kan sariya min dame ka ɲɛsin diinɛ baarali ma Burkina jamana kɔnɔ u ka ye o sariya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bato kɛ so o tɛmɛnen kɔ laseli kɛtɔ diinɛ baarabaw fɛ i n'a fɔ wajuli n'a ɲɔgɔnna ni keretiyɛnw don u fɛnɛ ka laseli kɛtɔ n'a ɲɔgɔnna sariya dadan bɛ o bɛɛ kɛcogo dafɛ a ka kan diinɛ lasebaw ka o sariyaw batu a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka na ni basigi ye Burkina ka denw ni ɲɔgɔn cɛ yanni sariya in ka ta batokɛsow minnu jɔlen kun don a bɛ jakoya o batokɛsow ɲɛmaw ka u ka se Burkina jamana jɛkulu ma jɛkulu min ɲɛsin bɛ a kow jatigɛli ma ni o ye haut commissaire compétent ye yanni kalo 6 nata cɛ diinɛ jɛkuluw minnu bɛ Burkina dugukolo kan anu ɲɛmaw san kelen bɛ di olu ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'u bɛrɛbɛn ni sariya talen ye Burkinakaw ka sariya senkura in a kɛn bɛ ka ɲangi fɛnɛ da sariya sɔsɔli dafɛ batokɛso o batokɛso n'i yera k'a fɔ i ye sariya sɔsɔ batokɛso bɛ se ka ti ka sanga ni jamana ma ɲɛmaw ka hakilina ye ni batokɛso min fɛnɛ dayɛlɛla ka sɔrɔ sariya tɛ a ma sariyaw dafa ka dayɛlɛ batokɛso in bɛ datugu kumanin kɔnɔ yanni ka sariyaw dafa n'a yera k'a fɔ i tɛ ka sariya dafa a bɛ datugu bi ɲangiw minnu bɛ se ka ye sariya ninnu sɔsɔli dafɛ a dɔw bɛ se ka kɛ kangaridaw ye fɔ ka taa se kasola don ma Burkina jamana ɲɛmaw ko u ka laɲini de ye ka basigi don kuma fɔcogow la laseli kɛtɔ batokɛsow la min bɛ se ka to Burkina ka denw ka ɲɔgɔn ganfɔ o bɛ to sen na kɔrɔfɔ jɛngɛnen minnu bɛ se ka na ni mankan wulili ye Burkina jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ lajɛlen bali batokɛsow kɔnɔ laɲini y'o de ye wa n'o yera batokɛso min na a batokɛso bɛ datugu a dɔw la yɛrɛ a bɛ se ka ti ka bɔ yen Algérikaw ka kalanko minisiriso ye a jira juillet kalo tile 29 k'a fɔ san 2026 ni san 2027 walan wuli n'o ye walan wuli nata ye duguma kalansow la lɔkɔlisow la kilasi 3nan na anglais ka kalanni bɛna daminɛ denmisɛnw kun ka faransi ka kalanni nɔnabila faransi ka kalanni bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kilasi 4nan na ka sanga ni sariya kura tali ye yanni bikun cɛ faransi ka de kun bɛ kalan 3e année la Algérie ka denw kun nka Algérie jamana ɲɛma yɛrɛ de ye sariya kura ta k'a fɔ ni kura ka fiyɛ anglais ka kalanni na Algérie jamana denw kun kalansow la bawo jateminɛ bɔra kan k'a fɔ anglais ka
baara bɛ kɛ ni de ye kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ wa ka ka o kala fanga ka bonya Alizeri ka denw kun min ye 6e année ka taa se 9e année mɔ o kalanw sigi cogo bi to u cogo la nka sariya se kɛmɛ ka jira k'a fɔ anglais ka kalani kuma min kun kun bɛ o mɔ dɔ bɛ fara o kuma ka Alizeri ka denw kun lɔgɔliso la wa ɲɔndaw senfɛ kuru hakɛ min dilen kun do anglais ka kalani mɔ n'o ye coefficient ye dɔ bɛ fara o kuru hakɛ kan a bɛ san caman bɔ Alizeri jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la u ka duguma kalansow ni camancɛ kalansow ni sanfɛ kalansow la k'a fɔ u bɛ anglais ka don bala ye bawo u ka jateminɛ bɔra kan k'a fɔ sanfɛ kalansow minnu ɲɛsin bɛ kɛnɛya kalanw mɔ kuma caman sanfɛ kalandenw mago bɛ jɔ anglais ka de la o kuma u b'a fɛ ka nikurafiya anglais ka la ka sanga n'o de ye wa Alizeri jamana yɛrɛ kɔnɔ bi o cakɛda caman de bɛ forobata ni kɛnyɛrɛ ye taw minnu bɛ ka fanga don anglais ka fɔli la u ka baaradaw la ni ka jɛ faransika kɔ faransika min kun gɛn kun bɛ Alizeri jamana ka kan fɔta ye kabini ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sa. Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na u ni Rwanda ma ɲɛmaw cɛ ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka wulikajɔw ye ka mankan ba u cɛ bɛnkan waleli daminɛna Kongo Kinshasa fɛ a fa min kun ɲɛsin kun bɛ Rwanda ma murutilenjɛkulu mɔ min kɛmɛ ka bisimila minɛ Kongo Kinshasa dugukolo kan ni Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame ko o bɛ k'i to Kongo Kinshasa dugukolo de ka k'ale ka fanga tiɲɛ jogo ɲini Rwanda u kama ko FDLR Kongo ma ɲɛmaw ko bibi na FDLR ma murutilenjɛkulu kɛlɛcɛw ka maramafɛnw darakira u la ni k'u lasago wa ko baara daminɛna kaba minisiri min bɛ Kongo Kinshasa kaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Kongo ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ Floribert Anzuluni ale de ye kunnafonidi kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni juillet kalo tile 28 ye ka jira k'a fɔ bibi na Rwanda jamana den minnu kun bɛ Kongo Kinshasa ɲɛmɔgɔ ni kisɛ ye ni Paul Kagame ka fanga sinaw don FDLR mɔw ko u ka maramafɛnw minɛna u la ni k'u fara ɲɔgɔn kan don nataw la minnu y'a kanu a mamurutilenjɛkulu kɔnɔmaw la ka segi faso la Rwanda ni labɛn gɛnbɛ k'a fɔ farati tɛ u ka taali la u faso la Rwanda olu na taa Rwanda o n'a fɔ cogo do minnu y'a kanu yɛrɛ ko u ti taa Rwanda u faso la bilen n'u bɛ se ka taa ka taa n'u ye jamana wɛrɛ ka sanga ni bɛnkan kɔnɔ kumaw ye o fɛnɛ n'a fɔ cogo do Rwanda ka den ninnu Paul Kagamew ye olu de ka fanga bi san 1994 ni ka tabla forobamugu la min nana ni siya woloma kɛlɛ ye siya fila cɛ Hutu ani Tutsi ni maa ninnu de kun bɛ fanga na n'a jamana ɲɛmaa kun ye Juvenal Habyarimana ye min jigin dɔ ka pankuru lajiginna Rwanda faba Kigali dafɛ tablale forobamugu la u ni Paul Kagamew jɛ n'olu ye Tutsiw ye n'a ma ɲɛ ko Paul Kagamew ka fa de sera ka fanga ta ni Hutu ninnu fangakɔrɔ maaw de carina sa ka don Kongo Kinshasa Paul Kagame ko u bɛ k'u to Kongo Kinshasa k'ale ka fanga tiɲɛ jogo ɲini o de y'a to ale fɛnɛ kɛmɛ ka nikura fiyɛ Kongo Kinshasa kɔrɔ yan fa mamurutilenjɛkulu M23 la ka Kongo Kinshasa basigi fɛnɛ cɛ o kumana Donald Trump ko n'a b'o cogo rɔ si kana si jugu dɛmɛ bilen an ka tɛgɛnɔ bila bɛnkan la ni y'o bɛnkan sira dɔ de ye Kongo Kinshasa ko kɛmɛ ka nɔba bɔ bi ko bɛ Rwanda de fa fɛ sisan za nka Rwanda ma ɲɛmaw kɛlen ka kuma mɛn u y'a yira k'a fɔ nin ma olu kun minɛ nin tɛ bɔli kɛ yɛrɛ olu ni Kongo Kinshasa ma ka banni nɔ ko bawo ko maa ninnu u lasagotɔ Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw fɛ Rwanda jamana ma bɔ a kalamɔ wa Rwanda jamana ma mɛn Kongo Kinshasa kaw da k'a fɔ jɛkulu in dira fɛnɛ ka bɔ yen. Ameriki jamana ɲɛmaw ye a jira juillet kalo tile 30 alamusa in k'a fɔ u ye bundeli ɲɛsin Iran jamana mɔ tile 2 in nɔ ko bundeli kun jɛra ko tajuru sara bere kun do ka sabu kɛ Iran jamana ye Ameriki jamana kɛlɛcɛw daga yɔrɔw bonni min kɛ a dafɛ jamanaw la arabu la Ameriki jamana ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique k'o ka maramafɛn mara yɔrɔw minnu kun bɛ Iran jamana fan caman fɛ ka daminɛ u ka mugufilita misiliw ni droniw na ani u ka mansimafɛnw minnu mi jateminɛni kɛ olu daga yɔrɔw ka taa se u ka jikan gɛlɛcɛw ma ko bundeli ɲɛsina ninnu yɔrɔw de mɔ Iran jamana kunnafonidiso caman nana ni a ye k'a fɔ Iran jamana worodugu yanfan kun ka kalan mugumanga tun bɛ ka mɛn mara dɔw la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Khuzestan mara ani Hormozgan mara Kashmir dugu yɛrɛ Ameriki jamana ye mugu fili yenzo dɔ ka Iran jamana kunnafonidisow ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Agence Farsi ko mugu fili kɛra sababu ye ka du kelen de maa saba fa o maa sabaw la denda ni san 2 dɔ bɛ o rɔ ko denmisɛnnin wɛrɛw joginna bundeli senfɛ ye yanni alamusa bundeli cɛ araba Ameriki jamana ni Saudiya jamana farala ɲɔgɔn kan
ka Iraki jamana fa dɔ bunde. U kun bɛ minnu nɔfɛ o ye maramafɛntigiw ye minnu ni Iran bɛ taasira kelen ka silamaya diinɛ nɔ ni o ye Shiya ye. Ameriki jamana ni Saudiya jamana farala ɲɔgɔn kan k'olu bunde ka sababu kɛ ko o maramafɛntigi ninnu ye Saudiya jamana tajibondo dɔ bon kɔsa in na. Irakikaw fɛ yen ni maramafɛnjɛkulu in min ni Iran jamana bɛ hakilina kelenna diinɛ na n'o ye Shiya ye. U kama ko Force de Mobilisation Populaire FMP a ma ɲɛmaw yɛrɛ bɔra ka jira k'a fɔ Ameriki jamana ni Saudiya jamana ka bundeli senfɛ olu ka maa 20 sara ni ka maa 30 ani maa 2 ɲɔgɔn na jogi. Ko wa ko Ameriki jamana ni Saudiya jamana k'a dɔn k'a fɔ u ye sariya dɔ de sɔsɔ ka bɔ i ka jamana nɔ ni ka na maa wɛrɛ bunde a ka dugukolo kan ko diɲɛselekena ni sariyaw ma jɛ ni o ye. Iraki ma ɲɛmaw yɛrɛ bɔra k'a jira k'a fɔ wale min kɛra u ka dugukolo kan a ma bɛn u mɔ ka na olu ka dugukolo kan ka mugu fili u ka dugukolo kan k'a ma bɛn u mɔ. A barata Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ko in gɛlɛ a bɔra k'a jira k'a fɔ a ye bundeli min kɛ ani Iraki jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ de jɛra k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn bolo. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ ka ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dɔn sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnna ma.